Maliba TV1 jabarani filɛbagaw haw bisimila aw ka kunnafoni sentelemaw kɛnɛ kan jatigɛwalikɛlaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Gurumasi Tabaw ka kunnasigi maɲɛma bɛ jamana kɔnɔdenw ladɔnniya ko jatigɛwalikɛla 15 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko de bɔra baara la kunun kari février kalo tile 15 san 2026 Banbaramaw de ni Ina Jata Fane cɛ Douentza mara la o senfɛ état major bɛ jamana kɔnɔdenw hakili sigi ko Gurumasi Tabaw ka cɛsiri tɛna kɛ fu ye olu minnu jilajalen don ka mɔgɔw n'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen lakana jamana kurukara fan bɛɛ la. O kɔfɛ kiri tɔgɔladon ta ko nana lajɛ kɛra sibiri don n'o bɛnna février kalo tile 14 ma san 2026 o lajɛw la ɲɛnɛmayara jamana ka lajɛ soba CSB kɔnɔna na ni kiri ni jɔsariya minisiriso y'u ka san 2025 baarakɛlenw jira min senfɛ dumuni daga dɔ sigira u ni kunnafonidilaw ɲɔgɔn cɛ yaasa ka kuma kiriko bunakun kan kiri ni jɔsariya minisiri Mamudu Kasonke y'a jira ko yɛlɛma ni taabolo kuraw taara kiri ɲɛtaga baara kama n'o ye ka kubedaw n'o ye tribunalu ye k'olu ka baara kɛ cogoya ɲa ka dɔ fara yuruguyurugu kɛlɛli kan ani ko baara minnu kɛra kiribulon kɔnɔna na o ye nɔbɔ min na sefa wari miliyari 200 ni 64 de sera ka sɔrɔ ni ka segi jamana ma olu minnu tun namara la. Ni hambore na hamta kokan kibareya kunnafoni na hama daminɛ Niger RTN ka ɲiningali dɔ la février kalo tile 17 san 2026 Niger jamana kuntigi Abdurahmane Chani ye Emmanuel Macron jalaki k'u sen bɛ bingani waleya min kɛra février kalo tile 28 ni 29 su ka ɲɛsin base aérienne 101 ma Jori Amani Pankurunjigi kɛnɛsoba kɛrɛfɛ Ɲame ni a bɛ olu ka waleya jalaki ni ka o kɔn olu minnu bɛ fɛ k'u ka jagoya fanga da u ka jamana kan a ka fɔ la ko bingani musaka bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 300 la yaasa ka kɔkɔrɔmadon kɛ maa minnu ye ni jini EGS ani Boko Haram bɛ baara kɛ ni kan jiran kɔ ko moto 40 ni mobili kelenw de labɔra o binganiw kama. Ama kuncɛ Nigeria mɔgɔ 46 de bɔnɛna o ni na ka sanga ni bingani waleya min kɛra ka ɲɛsin dugu saba ma Borgu yɔrɔ la Niger mara la ka ca ni cɛ marifatigi 80 minnu tun bɛ moto kan minnu ye firikan kɛ sɔgɔmadani fɛ ni maa 6 bɔnɛna o ni na Tungaramakeri dugu la ni 38 fana bɔnɛna o ni na Konkoso min na so dɔw fana jiginna o fagali waleya in bɛna fara mɔgɔ 160 kan minnu bɔnɛna o ni na février kalo daminɛ la Kawara dugu kɛrɛfɛla la ni dugudenw bɔ o waleya in jalaki ni k'o kɔn olu minnu bɛ dugu kɔnɔna na. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelemaw la Maliba TV1 jabarani kan.